Kode, ne me kagado. Metampe bu. Metali chidola. Ngana manyere bombe songashi. Kode ko ashiwa. E mara kinna shi ma no ni mo. Ifana sa. Ja ko gelen ko du. Ngamba laje chogo bela meji da si wula fe. Maybe hagli ton dogonuna. Ko kere ba dogon go kuma ka chantu. Kala. Ne balma do. Ibu do iso ni guluche. San kan sigi. E mara dogonu kan tin manyo. Hagli tuwa. Metano. Sirigi. Chere la. Kata domina nyondo fo na blabia. Ma foi soro fa ni danate. Usirati gala. Ma fa ka bosso gala. Sabla yeso mi do so. Ndogo be duuna ka fo ka kelen no ka joro ko ni fa abe bari ni la. Meta la je na soro ni mun gembe ngoy. Sungulu. Nam. Kanga kake. और का सब के दू फ्लम मारा दी ये रे काउ को दे बच्चे से पेट से काके अच्छा ओ ma fe ki hakili to duira ko muna nye mina ta bela jile fe Fossa ta kwa sa bolu to ko bolu yake asin ko sa fangu yake ko sungulu ya fatu gumna mi hakili to ana ina fi ya fatu gumna bashite chena mbifu tifulu bo yeko cha mande tunan jigi ya okoro kache ya na me ala de ki yang aja ala kasih alisa masih foto ala masih deh am dugo fana ke ini dal masa kaja tan ga segundo kaya iya bi Ngoro. Wah, ini mau mana? Mau mana? Oh, okadi. Kadi.
Bon. Donc, pour Abu et la ramone famille à Kadjaka Koulare. Ne te fais pas moi, voilà. On va nous gagner tout là. Ama que tu dis. Encore comme ça. Encore comme ça, tu là. Alors, la mine. Bon ça. Dimsel fana. Encore. Ansi. Le père me remet sur le so dans le bientôt là. Le qu'on parle de ma babla. Il n'a pas pour Dimsel a dit là ça. Souvent qu'on nous bat de mon tif, on nous qu'on nous blâme ce qu'on y. Nous donnons pas de là. Encore un bala. Encore un signe à Yana Balaga qui a tiré comme fou. La mine. Deux bleus géants. Avec ces deux là. Encore un petit. Attends, c'est là. Kaja? Non. Kaja Terry? Kaja do. Jangan cuma kamar na tamuna. Mana cerita belum dena. Itu yang dah kasih tu lagi. Itu kaklaka. Kaja. Ya fiana sa. Tu boleh bawa tak bawa ko? Egile. Furujigi de la se mama. Mais ne ya fiana. Dia bon furujigi na. Egile. Fola. Iku kan ya musuman do. Foru ni ni shawu kumila. Kaja. Donc le guerrier l'a fait. Le guerrier l'a dit. Non, on a fait femme. Kaja, il tire le bon fruit du gars, il va trouver le faire pas bon Kaja. Et madame quand tu t'es chef. Même ma soeur elle est déjà ça à les dames. Moi ça veut dire ça que bon, OK. Aksa wati na tono. Non, on a sévir là non. Attends, clé fin na même c'est. Ni son ami c'est on fait. Et quand ma femme m'a donné à quel du gono. Et fait no wo kere a. Ka maso kumasu. Badami. Na encore. Badami ici. Ko na ko chugo. Ya ta la dubu dugu jara. Boko bara de la. Bara fi. Encore. Bola sega jara. Dubu dugu jara. Boko bara fi la. Boko dugu ne fo sisa. Ibadonde. Kaja ni ko la be nabi. Ni ko bala tiano. Ko abudu. Ne minge. Ni be na ko bala ko ni ma kliya. Eti bara fi ke. Na kina be na ne baraki. Ego tia, Ne fete ne. che ko na ko ni bere la ni ko ti saka jo. Ne se ne ko ba ne ro na. Anta si wala doni. Ngo na je, peut-être abula. Ana kuma vile mate na follow. Ngo ndo ba ja yoro la follow. Awansi. Ochi. Ko si don. Ko ti se mbala ta fete. Kana ta yin balade. Ba akona follow. Lamini. Ani ki sa ko follow. Kata. Mulai. Oi. Ana ka bai nata. Nata. Ko continua fala ka so bangu de setano. Oje. Oje. Nata ban. Ina gelau. Yang lebih murah, musuh kono kejiri dia, tapi kalau dulu beda. Ini kalau korve itu tahu film, masa? Nggak tahu. Ada nggak sirto habis orang. Masuk ke dalam mau habis sirto nama anda semua. Nggak tahu kan? Ini betul ini. Warga batu ini fasad. Adle,
Iya, ona wo bunore. Atagi kila ngota ngomele kumoro. Nga wuro go fele kala lajo. Ko ti ko rabi ko diri te mo na matri te biere. Lamin, adu wala jodi. Ne mara ka jama wo dunya wala mi ane bo. Ke buwa? Kaja ke ya bo dia. Aya fiya to me akete ntori. Muna sisa. Ko mara fa to dide fe ne to dumi do ma. Ide na che fiya. Ko la te nyira ko komi ifurchere an ko roje ke te dumi do ma te jida ma ya sira ta wajina te fuila. Eni aw du wora ne no fu no safiya ne te sabali. Mo ko ga do. Ni ko ba to la ina o kan ko janyo na ma ne bisika buja. Ni ne te sama ka bugo. Ina ta to do ko ga musa ko bu. Na ko ga musa ra ku ga ambe yo kar ko ati fu ati do ere. Dina ne champion. Mo janye mala de. Nora akan sana ta na ta. Ki bashi mo ndo ko da jawo. No digilare muso furo. Nana. Naam. Ni agilla tiran che talagaba. Nalla ini yara bembulu. Obu ejuma. Ku che do wonu. Umuru tiere do. Mi fe wu mine gaja. Yu don kama o. Ba mi fe ga dun yere de mara. Ka tane be mawla. Fo gara sine yere ma. Ama chewul bulu chugumna. Atuna chene yere buluti. Sabula ni tana tana che. Me baran kiye. Na jabi boramina. Iyara bi segulo folis moya. Ndale dula. Muna sira ni. Sira jamiye. Bale. Namukoro. Ini dogonu belajili. Fo ata se mbura muso yɛrɛ ma. N se kun aw fɛ yan nɔ juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Kibaruya dɔ de dara n na o dongo su. N ma se k'a faamuya fiyewu. Taamasiyɛn mun don taamasiyɛn ɲuman tɛ. Awɔ. A b'i n'a fɔ bɛn tɛ du kɔnɔ yan. Na bale na ko judo ta judo ede ya butigi kami ma nyemo de tonfle ni nyemo nyena ko mo de kle jago ai sinatuna ngaga nyinalite ngwa bela gilina Bembaliya ye a jude joni gelen de la. Koro. Ma fo bembe dungono, ma fo bente dungono. A sagen ta kalama. Funa an dogoni yere nyini ngala. O fana famuna. Kuma do joni bulu. Ankoro. Du mani. Komin koro era go kale ta kala. Ara yi misaki. Sunata du me chugo mena gon. Dande du ngono re. Komi yara fana bna cliff na gan. Ama yi ro konna. Bashite. Ni ga bamana ga fam. Nga namanya ka tigi ma dɔn bɛnbaliya ye maa kelen min ye a ju kɔni ne b'a dɔn sisan n kan ka min kɛ mais du in tɛ yan ba taara ka du in to cogo min na ayi a tɛ bɔ a nɔ na dɛ a taara nga a bɛ yan ne ma se k'i janto du in na i n'a fɔ a kun ka di ba ye cogo min na
me hakili to ngadinda yala katla ka hakili to yana ba donga ngami ke sisa akunye to be ne yere kono ode tunya Allah siki kunye na tolila akasa bebo abisika takachila ashite nelo siranga Kokanchi. Kada aga tole. Nam kage. Koron na min flani. Yoro na ma dilia sigi folo. Mbada ran na min ten na ganzan. Iki kuma fo chogo don. Iki koga chogo don. Ani iki do yoro fene don. Otmane munge. Mola somni. O jine. Ikora soma jugu badi. Lamini beba don fene. Eba de ikora ke oyo. Fere ke ikora gatare. Nyote. Mbolo fe. Abigi dagoro maga ngoyo. Kada. tuya fa dugu tuya fa na santa fa an kala fa yara fa di an mo go o bo la ka ba bo ma gere fe gongo fa ndi ko o bo ko ndi na so ne be mo nana muna da bimogo ga kumado kala ko che ko kafiri sebe benendo tuna bora mina fa vima ye mama ka ke fenje ma ye mo nya ko te dai lawo ne ben beno de ga ko lego ne ka va vona blane yere la ko le na yanta blamina to jeni ngiro ko fona nyana Ini dah fini ragu mada bola. Dukutlah mada favori bega. Kiri nak guna ragu koni. Dangu. Ni jari ni lau. Ni to kari demo ko. Kuni man tanah cia fiu. Kuni masuk ke demo ko la. Ni fade todo. Ni na jafa, mana mereka. Ni nak ni dike ko nyara bede. Na sura ko de dilaga ni doge. Karam ni ko nyara bo. Wani aja mau mana ikai le maga de yore. Lumara. Inda sirika ke karfatata. Mejora. Muzigili tola. Ma faida ne kan lagini ke. Ka banke ne alle rasigile dana yore nima. Ne dale dale de ke lumara. Ni vura yo ke mina jeli babo boye.
bɛ jogo min na kan ka bin ko bilennen dɔ ten n'i ye nin bilen tasuma ye nin bilen nka mun kɛ ne kan ka bin kalaya bi ne ma se k'o dɔn dɛ a kɛra ye fɛ a kɛra ye bali ye e k'o baara kɛ ne k'o nɔ ye dɛ pɔnti bilen ne k'e di lomara ma o bɛ taa suma yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ jaabi bɔra a kɛra dukɔnɔmɔgɔw fɛ a kɛra kɛnɛmamɔgɔw fɛ maa min kɛlen don ka ne fa ka du kalaya bi k'o jɔ o sen kan o kɛra cɛ ye o kɛra muso ye o kɛra ye fɛn o kɛra ye bali ye e k'o kɛ kuncɛ su ani dafara su ye o ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna diɲɛmaa k'o lagali nin ye jɔnbaya de lomara n ye nin ko to i bolo Kaja ne bɛ min kelen de bɛ e la e yɔrɔ jumɛn kelen bɛ bilen ko ne taara ne yɔrɔ bɛ ka ne dimi a bɛ kɛ ko jumɛn ko kɛ ɲama ni ji yɛrɛ n bɛ ji ta ka na sisan Kaja Kaja kana kebe Kaja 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 Nana ne ta bana I jantu yɛrɛ la Sibo naam e bɛ ne dɔn ma joli f'i ye n bɛna n yɛrɛ f'i ye sisan ne mɔkɛ o de ye fa kala nin dɔnni na mɛ n ka miiribaliya ani n ka tasibaliya o de y'a to o de ka dɔnni ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye ka tila k'i ni dan ka du ka kɛlɛ nka n mɛnna n ka ko la nin tora la a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn da fɛ bɛɛ sira dandugu dɔnni min b'i bolo anw ta don a ma d'i ma k'i ka tiɲɛni kɛ n'a ye a dir'i ma k'i ka don adamadenw jigi kɔrɔ k'i ka mɔgɔw mago ɲɛnabɔ n'a ye nka n'e tɛ dɔnni dɔn a nafa ka bon e ka nin kɛta ninnu ma n y'a bɛɛ lajɛlen minɛ i la bi kɔfɛ ale tɛ se ka basa faga tuguni wa n ta don yɛrɛ n'a ka kan e ma miiri n'i ye maa o maa nɛgɛ k'i bɛ se ka baara ko ye bi tɛmɛnen kɔ a tigilamɔgɔ bɛ tigɛ i la n taara ni n bolofɛn n bɛ taa di maa ma maa min n'a ka kan wa kana ɲinɛ dɛ i ye mɔgɔ faga